dugutigi sigilen bila buluma kɔnɔ duguma alimami bila sigilen bɛ buluma kɔnɔ jamana ni tun sira tɛ taa sabula o tɛ ni alimami sigi ka dugutigi sigi ka dugu damaw sigi ni an mamaw natɔ ye alhamdulilayi rabbil alamin alhamdulilayi rabbil alamin an b'a la jije dɔɔni ni maa ma e ni ne ye ko bɛ e la u y'a kɛ don parce que ɲama tun ye quartier bɛɛ ye suguma surunya ni ye maa ma e ni ne ye i e ni ne nin yɔrɔ de la commune e kɔnɔna la anw tɛ mɔgɔ tɛ anw kan jamana in kɔnɔ ne bɛ fɔ tɛ woso n'o ye commune e bɛɛ nin quartier suguma surunya n'i y'a sɔrɔ ka bɔ i ye quartier bɛɛ sɔrɔ jije a ka di i ka hymne national di an ka cɛbaw bɛ ka na an ka ɲɛmɔgɔw bɛ ka na kɛnɛ kan vraiment anw tɛ se ni hymne national ye. Donc cɛman minnu sɔnna k'u kan d'a ma k'u b'a dɛmɛ o dɔw de ye nin ye olu fana ko k'u b'a ɲini quartier kɔnɔdenw fɛ k'an ka fɛɛrɛw kɛ an ka se ka baara in kɛ cogo min na. Jama bɔra jama min sewalen don jama nisɔnduma jama saluma a ye tɛgɛrɛ fɔ aw yɛrɛ ye. K'a ka tɛgɛrɛ fɔ. Sɔrɔ lezina amanu sɔrɔ o tɛmɛ ko nin ye kasi ka jɛ ka fara asimi kan ka jamana in dilan ka jamana in jɔ ka kɛ jamanadenw sago ye o tɔn belebele o biroba an bɛna o valide aw fɛ yan Sikɔrɔ Salakabugu o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ kalo kura tile 18 fɛn dɔ bɛ yen mun bɛ yen belebeleba tɛ yen wa référendum i y'a mɛn i bɛ taa kala ta ko oui walima i bɛ taa ta ko non fɛn min bɛ constitution kɔnɔ i b'o dɔn. n tɛ don a la o i b'a sɔrɔ i ye tiɲɛni de kɛ suma bɛɛ bɛ nin ko in de fɛ ka kɛ tan e y'a fɔ jamanatigi ka taa a kila tigɛ anw jeunes n'a bɛ ko o ko la an bɛ taa nɔfɛ minnu t'a fɛ i ye tiɲɛni de kɛ o anw tɛna sɔrɔ san 70 kɔ an ma fɛn m'an ɲɛ la ko ɲɔgɔnna ka na sɔrɔ tuguni an b'a deli an mɔdenw n'an den minnu bɛ na olu ka bɔ Asimu nɔ ma ka fɔ baara kɛra jamana in kɔnɔ ni Ala sɔnna an bɛ constitution kɔnɔ. donc baara filanan o de ye ka constitution kɔnɔ kumaw ka kumaba dɔw dara tigɛ a sariyasenw ka ca kosɛbɛ nka kumabaw kɛnɛ kan maa bɛ yan minnu bɛna i da don o la ka kumaba dɔw fɔ an ye yaasa an bɛ se ka an ta n'an bila dɔn yaasa an bɛ se ka taa wi ta an wasalen. ni Salakabugu ka aw ni wula. an bɛ a ni wula n cɛ. an tilala Ala ka wula kayira di. yarabi Ala. n jɛɲɔgɔn y'a kuma fɔ ka ban. an nana kun bɛ wulada in na baara fila de la. Ala ye baara fɔlɔ nɔgɔya. n'o y'a aw ka baarakɛ biro sɛbɛntiyali ye. ko ka valider a kɔrɔ de ka sɛbɛntiya aw bɛɛ n'a bɛn ka biro mun kan maa 37 maa 11 de ti yan nka u ka nabaliya o fana farafasiyalen don daruna dɔ de kan ni biro ye maa 3 ye o 2 bɛ ka ban o kɔrɔ ye aw ka biro in sɛbɛntiyala anw sɔnna Sikɔrɔ ni Salakabugu biro in ma wulada in na ka don mun a tigɛra fɔ yɔrɔ la sa k'u sɔnna tɔnjuma ka d'a ye a tigɛra fɔ yɛrɛ kɔ ka don Bunba Mali Espoir ka tɔndenya la ka don Asimi ka tɔnden dɛmɛbaa la wulada in na Bamako mara kɔnɔ yan commune 1 mara kɔnɔ yan donc baara filanan hakili la an bɛna o daminɛ directement bawo wula janfara baara filanan a bɛna o baara min daminɛ ne Cɛrno Ndiaye secrétaire politique ani jɛɲɔgɔnkɛ maître Laji Tarawele ale ye avocat ye Mali avocat belebele don sariya dɔnbaga ŋana don an bɛna an da don o la k'an ka sariya sunba in sariya sunba bolodalen a ma kɛ sariya sunba ye fɔlɔ dɛ aw de bɛna kɛ sariya sunba ye a kɛra sa Cɛrno référendum mun bɛna kɛ kalo Cɛrno n y'a fɔ k'a kɛra ye o de ka nɔgɔn n'a kɛbaliya ye kuma n'a ɲɛfɔ cogo don a bɛna kɛ sariya sunba ye n'aw ka ŋaniya ɲuman ye n'aw ka cɛsiri ye juin kalo tile 18 nata cɛ ni musow bɛ bɔ vote in yɛrɛ nɔgɔyara Mali autorités fɛ an ka ɲɛmaaw fɛ
sɛbɛn o sɛbɛn i permis o i carte d'identité o i passeport o i carte nina o carte biométrique o bɛɛ yamaruyalen don walasa bɛɛ bɛ se k'i ka fasoden ɲuman waleya juin kalo tile 18. a tigɛra fo la a kuma tun bɛ maa caman na dɛ carte ko ni a kulo b'a la sisan. donc sariya sunba bolo dalen sariya sen kisɛ 191 de b'a kɔnɔ. a dilala malidenw de fɛ maa wɛrɛ ma bɔ yɔrɔ wɛrɛ ka na labɛn an fɛ an malidenw de a y'an sigi k'an ka sariya sunba in dilan k'a tengu an ka tabiyaw la an ka laadaw la ala ye tiɲɛ minnu bange an ni ɲɔgɔn cɛ yan nɔ an ka maliba in kɔnɔ yan nɔ an y'a sɛbɛn k'a tengu olu de la walasa lafiya bɛ se ka sɔrɔ cogo min maliba in kɔnɔ walasa fasoden ɲuman ye n'o y'an ka président ba ye a ye baara mun daminɛ maliden tɔw bɛ se k'o continuer cogo min donc o sariya sunba bolodali yanni n ka kuma di n jɛɲɔgɔnkɛ ma n y'a fɔ a ye sariya sen 191 don sariya sen dɔ bɛ yen o b'a fɔ ko maliden bɛɛ kan k'i cɛsiri faso kumabɔli la. I mana kɛ maliden ye faso mago b'i la a kumabɔli la bɛɛ kan k'i labɛn o kan wa ni denkɛnin n'i ye san 18 sɔrɔ wajibi faso mago bɛ se ka k'i la sɔrɔdasi kunda polisi kunda teni kunda walasa i ka faso dɛmɛ k'a kumabɔ an ko maliba in kɔnɔ furu bɛ cɛ ni muso de cɛ. Furu tɛ cɛ ni cɛ cɛ a tɛ muso ni muso cɛ an ko cɛ ni muso ala y'an da cogo min a b'olu de cɛ o yamaruyalen don an kɔnɔ o kɔrɔ ye an ma taa tubabuw ka jogojuguya ta ka na bila an fɛ yan an y'o tegu an ka sariyaw de la an ka taabolo ɲumanw de la an bɛ fasoden ɲuman mun kɔnɔ n'o ye colonel Asimi ye président ala y'a t'ale de ma ko sariya sen 46 ko mu maa o maa n'i bɛ fɛ ka kɛ Mali président ye Mali ɲɛmaa ye Mali nationalité dɔrɔn de kan ka k'i bolo n'i bɛ fɛ k'i kanbɔ présidenya nɔfɛ ni Faransi nationalité de b'i bolo Mali jara ni Faransi nationalité b'i bolo Amérique ta b'i bolo ou bien Chinois ou Russe ta i bɛ jɛn i ka o nationalité kɔ 2008 ka candidat y'a don président ɲinini na an ka cakɛdaba dɔ bɛ yen ko cour constitutionnelle o k'a sɔrɔ sariya b'a yamaruya i ka Mali nationalité dɔrɔn de yira tɔ ninnu i bɛ jɛ o kɔ. an ka tɔgɔla dɔw bɛna fɔ anw fana bɛ fɛ ka ɲini mɛ aw bɛ fɛ an ka jɛ an ka nationalité ko mun na an ko Mali ko de ye an ko patriotisme an ko fasoden ɲuman de ye bawo an b'o kɛ mun na bana kunbɛ ka sɔn ni bana furakɛ ye n'i nana président la n'i m'a k'a kɛcogo la n'an ka b'i kiiri Faransi na wuli k'a fɔ an ka nationalité b'a bolo Amérique na wuli k'an ka nationalité b'a bolo o tɛ ɲɛ an ko Mali ko de Mali kura parce que an y'a ye Mali janfara sira caman fɛ walasa ka u sigi o kow la an y'o ko fɛngɛ bon fana k'i nana kɛ président ye k'i bɛna yɛrɛ sago kow kɛ o tɛ kɛ dɛ. N'i kɛra président ye n'i ye faso janfa u ko ma ko haute trahison fasodenw bɛ se ka wuli assemblée nationale fɛ walima sénat fɛ k'i bɔ présidenya la o ye kura ye ko ninnu assemblée nationale président fana bɛ ten a sénat ɲɛmaa fana bɛ ten n'i fana ye dantɛmɛ walew kɛ i fana bɛ bɔ yen nɔ o sira de fɛ sariyaw labɛnnen don o fɛ walasa dantɛmɛ wale kana kɛ Mali kɔnɔ. Mara ni ko bɛ a tigɛra fɔ. Sariya sen dɔ fana bɛ yen o bɛɛ fu siri députés ni sénateurs ka ŋanamu n'u ka nangarabayaw la aw bɛ jɛ sisan ka karisa ta ka Kasim Jara ta Sikɔrɔni Sonabugu la yan nɔ n'u ma Mali espoir tɔgɔ la mais ale selen bulonba kɔnɔ ale bɛ taa ɲɛbɔ
ademalakaw fɛ parce que wari b'u kun walima ko ni Mouvement Mali Espoir ɲɛmaa man di k'a bɛ nangarabaya kɛ k'a bɛ taa yɔrɔ wɛrɛ n'i y'o kɛ i ka débutiya bannen o don o sariya tɛ yɛlɛma n'a ka di yɔrɔ min na k'u bɛ boli ka taa yɛlɛma ye k'u b'o dabila a y'a faamuya donc ko kuma ma di da kelen na sariya dɔnbagana dɔ b'an cɛla n'o ye maître Laji Traoré mankan bɛ kɛ laïcité ko mun na n'o bɛ ka diinɛw ni fɛnw don ɲɔgɔn na ani sariya sen wɛrɛw ale fana bɛ n'i da don olu la ka ɲɛfɔli ka aw ye an bɛ ɲini kelen in dɔrɔn de ɲini aw fɛ juin kalo tile 18 nata san 2023 a ka bɔ ko kɔnɔkulu ni Asimi ka d'aw ye n'a bɛ fɛ Asimi ka continuer a ka kɛ candidat a ka kɛ président ye sigɔrɔ ni Surakabukɔ a ye bɔ kɛmɛ sarada la an bɛ kɛmɛ de nɔfɛ yan nɔ donc bɛ kɔrɔfɔ di yani ani ce bonya na bonya ye mun ye mɔgɔ si ma taa marifa d'aw si tɔ na k'aw sigi yan mɔgɔ si ma taa nafolo d'aw ma k'aw bɔ ka n'aw sigi funteni na je crois que aw nana ni kanu de kama sabula an bɛ baara min na ka mɔgɔ min jukɔrɔma don ne hakili la an bɛɛ bɛ o kanu de kama a bɛ fɛ ka baarakɛminɛn dɔ de di Mali ma min bɛna Mali ko in sinsin k'a dili don an ye san 30 kɛ ko démocratie a san 30 in démocratie a ma k'an ma hɛrɛ ye san 30 in démocratie kɔnɔ coup d'état joli kɛra o bɛɛ sɔrɔla mun fɛ projet de constitution dɔ maliyɛnw yɛrɛ dama an ma taa doni yɔrɔ wɛrɛ la dɛ copier coller tɛ dɛ a ŋaniyara ka miiri ka baara kɛ ka ban pewu maliyɛnw de fɛ maliyɛn hakilimaw Mali sini o de bolo datɔ don ayiwa o constitution a bɛ fɔ a ma sariya jamana sariya sunba fɛn caman b'a kɔnɔ depuis daminɛna kuma bɛɛ a ye kuma bɛɛ mɛn réseaux sociaux ni radio ni téléw ni fɛnw na fɛn bɛɛ dɔ fɔra a fɛn giriman ye mun ye fɔlɔ a fɔra ko o kuma cayara ko laïcité laïcité in yɛrɛ bɛ fɔ u t'a fɔ ɲɛna bamanankan na dɛ bɛɛ gulonnen bɛ laïcité mais joni y'a fɔ aw ɲɛna laïcité ye mun ye bamanankan na ni minnu bɛ fɛ k'a fɔ ka juguya ko nin fɛn in nana de ka na silamɛ diinɛ kɛlɛli kama o fɔra bɛɛ ɲɛna bɛɛ y'o faamu ayiwa kɛlɛ dɔ wulitɔ don o kama laïcité in u t'a fɔ aw ɲɛna k'a fɔ constitution min bɛ yen nɔ n'an bɛ fɛ ka o constitution yɛlɛma o constitution laïcité b'a kɔnɔ mais mɔgɔ t'o fɔ aw ɲɛna dɛ depuis Mali bisimila ye depuis Moribo tile la constitution fɔlɔ min dilanna Mali kɔnɔ laïcité b'a kɔnɔ o laïcité in k'a ta o la ka n'a bila bi la o ne hakili la ni silamɛ diinɛ ma san sɔrɔ a ma jigin kɔ dɛ depuis misiriw ye kelen-kelenninw ye an b'a fɔ misiri kura misiri kɔrɔ quartier la a bɛ taa quartier ni quartier pour que ka taa juma seli a sisan misiriw cayara dɛ madarasaw cayara dɛ bisimila ye fɔbagaw fana cayara dɛ ni laïcité tun bɛ se ka silamɛ diinɛ kɛlɛ sisan tun b'a sɔrɔ an bɛ an kɔfɛ de o donc laïcité ko kuma in bɛɛ n'i hakilina don n'i bɛ politiki kɛlɛ kɛ i bɛ da dɔ de ɲini ka don o fɛ n'i donn'o da fɛ i bɛ se ka da tɔ yɛlɛ pour que i ka kɛlɛ bɛ se ka waran i ka kɛlɛdenw bɛ se ka don bi bi in na n bɛna min fɔ aw ɲɛna laïcité ko in an ka hakili sigi a fɛ laïcité constitution kɔrɔ a b'a kɔnɔ cogo di ko jamanaden bɛɛ bi engagé ka laïcité jukɔrɔma don o laïcité ye jumɛn ye ko jamana kɔnɔden bɛɛ bi se k'a ka diinɛ matarafa jamana b'i dɛmɛ k'i ka diinɛ matarafa
dangaria tɛ se ka don i ka diinɛ na, mɔgɔ tɛ se ka gasi si ka diinɛ ma. Ni min ko a bɛ si ka diinɛ ma, jamana yɛrɛ de b'o kɛlɛ e tɔgɔ la. Kɛlɛ bɛ min? N'i y'a ye i bɛ k'o ko kɛlɛ, c'est que hakilina wɛrɛ de b'e la, e ka diinɛ dɛmɛ tɛ dɛ. Donc a b'a bila u kun na, u bɛna n'o ye, o ye kɛlɛsen dɔ ye, o ye constitution projet kura in lagosili sen dɔ ye. A kana t'o sira fɛ. Ayiwa, u nana fana ka fɛn dɔ fɔ ko Sénat ko ni assemblée ko an ye fantan jamana ye, hali dumuni t'an bolo, an bɛna Sénat ni assemblée an bɛna olu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan, olu bɛɛ ye waridun yɔrɔ de ye. Ne b'a dɔn an tɛ député sigi ka kɔrɔ, politique mɔgɔw ma baw la k'a fɔ ko ye waridun yɔrɔ ye. Sénat min filɛ o ye, Sénat ye yɛlɛmani ni tɔgɔ yɛlɛma de ye. Ɲɔn tɛ Haut Conseil bɛ yen o bɛ yen bi, o sigilen bɛ yen bi o. Munna u t'a fɔ k'o ye waridun yɔrɔ de ye, ko Sénat ka bila, ko k'o ye k'o to yen, an ka Sénat ta. Ne bolo nin bɛɛ ye kumaw de ye. Sénat ye tɔgɔ yɛlɛma de ye. Mais cette fois-ci min y'a avantage ba ye, o ye mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ wajibi don olu da kan ka don Mali ko la. Mali ba tɛ se ka fɔ olu kɔ, Mali jamana ko, Mali tɛ se ka dilan k'a sɔrɔ hakilina ma ɲini. Mais n'a fɔra sisan k'olu tigiw k'olu ka taa élection ka kɛ olu ni dɔ cɛ, lagosi d'u ma dɛ. N bɛ to ka misali ta kuma bɛɛ radio ni fɛnw plateau kan. N ko an ka sirifikɛ Buye, est-ce que n'a fɔra ko Buye bɛ fɛ ka kɛ sénateur ye, ko élection ka kɛ Buye ni mɔgɔ cɛ, o tɛ Buye ma lagosi yɛrɛ ye, an bɛ sɔn o ma. Mais ni yamaruya bɛ jamanakuntigi bolo, fɛngɛ bolo k'a fɔ a bɛ se ka mɔgɔ sugandi minnu bɛ na Sénat kɔnɔna na, olu bɛ kɛ misali ye, jamana kungow bɛ fu, u b'u hakilina fɔ sans que a ka kɛ politique sira ye. N'a jamana bɛ dɛmɛ a ka baara la, a fɔ o tɛ avancé dɔ ye, mɔgɔ bɛ baw la. Ni ye Buye ta kɛ exemple dɔrɔn de ye, misali ye, sinon a caman bɛ yen. U bɛ fɛn wɛrɛ fana fɔ pour ka fɛn in kɛlɛ, ko président bɛna kɛ presque ala y'an kunna, parce que k'o ka pouvoir renforcera kojugu. Maintenant États-Unis filɛ nin ye, premier ministre tɛ yen o, président de élu la, élu san 4 kɔnɔna na, n'a ka mandat banna, ale de est responsable devant le Congrès, devant le peuple américain. Américain denw ɲɛkɔrɔ ale de est responsable ye. Ministre tɛ ɲininka, premier ministre tɛ yen nɔ jango ka ɲininka, ale de comptable de don bilan na. Maintenant nin tɛ k'a fɔ ko président kɛra ala ye ou bien k'a kɛra kira ye, nin ye de ka président responsabiliser. Anw bɛ taa voter président de ye, ale de ka politique, premier ministre ni ministre b'olu de ale ka politique appliquer, olu y'ale ka cidenw de ye. N'olu filila an t'olu ɲangi, an ka sira t'olu la, an ka sira b'ale de la, ale de filila. O t'ale ma gasi dɔ ye, o t'a bila a ka wajibi kɛ ka baara kɛ k'i tile. Fɛn fana bɛ yen nɔ min avancé Njayi y'i da don a la. Fɔlɔ ni président bɛ fanga la, ni coup d'état ta tɛ bɔ yen koyi. Mais bi na jamana kɔnɔdenw ye kala ta minnu ye, u ka lasigidenw n'a bɛ f'u ma députéw ni sénateurs, vote kɛra minnu ye k'olu bila bulonbaw kɔnɔ, olu bɛ se ka dalajɛ ni président ye jamana janfa ka wuli ka bɔ président la pewu, ka gɛn ka bɔ yen. O tuma an bolo fɔlɔ wa? Ayiwa, fɛn wɛrɛw fana bɛ yen nɔ an k'olu fɔ ɲɔgɔn ɲɛna. O ko k'an ka constitution kɔnɔ ko tubabuw ka jugujuguya fɛn fɛn bɛ yen k'an bɛ k'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ko ka n'a bila a kɔnɔ. K'an bɛ fɛ ka lutiya k'o walankata, cɛw ni cɛw ka furu ɲɔgɔn ma, musow ni musow ka furu ɲɔgɔn ma. Ngalon don constitution kɔnɔ a
tilenen do ka seba kono o sebenen do ka kila kono kosebe chen furu be dagalen be chen ni muso de che furu dagalen be chen ni muso de che o sinsinen do fana anga code des personnes et de la famille ne la code des personnes et de la famille a formule kura min kun kɛra mɔgɔw kun dina mɔgɔ dɔw kun y'u jɛrɛ 26 mars la k'a fɔ ko a code man ɲi a tɛ segin n'a kɔ mais fɛn kelen min b'a kɔnɔ o tora kɔnɔ o ye de furu dagalen cɛ ni muso cɛ article 180 do 380 code des personnes et de la famille la hali bi o de bɛ yen o ma yɛlɛma o mais ŋunuŋunukanw bɛ pour que ka se ka kɛlɛ wa jaw yɛrɛ bolo fɛ an bɛ k'a fɔ an bɛ ka luti ka baara de an bɛ k'o sinsin dɛ o ye fɛngɛ dɔw ye mais fɛn wɛrɛw bɛ yen nɔ minnu mɔgɔw tɛ k'o jate minɛ minnu yɛrɛ ye jamana ko sinsinna ye institution minnu bɛ jamana fɛn kɔnɔna na n'i y'a bɛɛ lajɛ fɛn dɔw bɛ yen mɔgɔw b'u ɲɛ tɛmɛ a kan dɔɔnin o ye de ka maliyɛn bɛɛ wajibiya ka kɛ sɔrɔdasi ye ni n ko k'i wajibiya ka kɛ sɔrɔdasi ye maliyɛn den fɛn fɛn constitution kelen bɛ ka wajibiya i kan ni jamana bɛ en danger ni jamana menacelen don i wajibiyalen do ka wuli ka jamana défend i bi yɔrɔ o yɔrɔ la i seko ni damajira la o min filɛ o ye o depuis i san 18 ko fɔ ka taa ɲɛfɛ o tun t'a kɔnɔ mɔgɔ yɛrɛ dɔw y'a ɲini k'a fɔ ko ko ka service militaire o bɛ jamana wɛrɛw la ko ka service militaire wajibiya mɔgɔw kan jakuya n'i ye san 18 sɔrɔ i ka taa service militaire kɛ donc e bɛ kɛ soldat de réserve de ye mais an ka jamana taabolo don jamana n'a a ka se de don min bɛ yen fana a k'o bila aw kunna armée bɛ institution de kɛ armée de ye institution ye bi jamana colonne vertébrale a kɔ kolo o de ye armée ye an k'o bila an kunna o de ko bɛ sen na o de bɛ ka lasigi constitution in fɛn fɛn filɛ nin ye fɛn bɛɛ perepere latigɛ k'a bɛɛ walaka ka bɔ ɲɔgɔn na si tɛ bi si kan ni ko n bɛ don a caman na su bɛ ko an na mais n bɛ fɛ a ka min faamu dɔrɔn ni constitution in a fɔra a kan ka taa kalata la juin kalo tile 18 kalata in dɔrɔn tɛ taali kalata la nafa foyi t'a la n'o y'a sɔrɔ mɔgɔ 5 mɔgɔ 6 de bɛ taa kalata n'aw ko a ye mouvement Mali Espoir a bɛ o tɔn na a b'a jira de k'a fɔ mouvement Mali Espoir tɔn ye sira min ta aw y'o sira sankɔrɔta a y'a fura ka jɛ pewu en quoi faisant kalata don a ka ye k'a fɔ Sukɔrɔni Surakabugu o ka taux de participation kɛra 90 ou bien 100% électeurs la 100% n'o kɛra o tɛ k'a fɔ ko Surakabugu ye ka fisa bɛɛ ye o ye de Surakabugu kɛra constitution min filɛ nin ye a légitimera Surakabugu fɛ déjà an tɛ vote nɔfɛ an bɛ légitimation de nɔfɛ a légitimeli o ye jamanaden hakɛ min ka ca minnu de sɔnna ma o de b'a a légitimer donc ni aw bɛ fɛ constitution in sɔsɔli kana yala parce que ni constitution ko in fɛn na jugu caman b'a la dɛ dugutigi kɔrɔ tɛ dugu ɲɛlen fɛ dɛ aw b'a dɔn kabi sisan kɛlɛ bɛ ka kɛ aw ko depuis nana n ye fɛn dɔ mɛn a ka orateur y'a fɔ rappeur nana o y'a fɔ
muso min kumana o y'a fɔ fɛn kelen aw bɛɛ da jɛra unanimement k'a fɔ ji t'aw bolo ne ko nin t'aw san 30 ni kɔ aw bɛ ka voter démocratie fɛngɛw ye a san 30 ni kɔ tɛ nin ye aw bɛ don o don taa ni ka segiliw nɔfɛ a fɔ aw sɔrɔ ye jumɛn ye a la t-shirt ni kelen tɛ n'o y'a sɔrɔ t-shirt sɔngɔ kun kɛlen bɛ ka fourage damadɔni sen yan nɔ a fɔ musow n'aw jiko kule kun fɔ bi mouvement Mali Espoir o ye de ka espoir di malien bɛɛ ma k'a dɔn k'a fɔ ne ka hakɛ bɛ Mali in kɔnɔna na ne ka hakɛ fana bɛ diyan nɔ o hakɛ tɛ sɔrɔ cogo si la n'o y'a sɔrɔ Asimi kelen bɛ ka sira min ta a sira ma se a dan na an bɛɛ ma tugu Asimi kɔ Asimi kelen tɛ se anw de kan ka Asimi pousser hali n'a bɛ fɛ ka flancher anw b'a ɲun ka taa n'a ye ɲɛfɛ o la a hakili bɛɛ Mali nafama min na an b'o y'a ɲɛna an b'o sɔrɔ peut-être anw minnu bɛ yan bi a tɛna kɛ anw tilela ko la mais an den n'an mɔdenw n'an dɔgɔninw a ka ca Ala fɛ olu b'a fɔ alhamdulilayi an fa n'an ba n'an kɔrɔw ye kɛlɛ min kɛ a nafa dɔ filɛ nin ye o kosɔn mɔgɔ kana aw ɲugun constitution kura in na ka aw bila fili la u b'a bila fili la ni fɛn camanw ye n ye da don dɔ la mais u b'a bila fili la ni mun ye o kumakanba b'u bolo ka yala ko Asimi ninnu man ka constitution falen fiyewu u da man ka don la parce que ils sont pas légitimes u ma élu ne b'aw ɲininka o constitution fɛn fɛn bɛ Mali la yan nɔ démocrate mɔgɔ élilenw de y'a constitution voté yan Modibo Keyita ka constitution na o kɛra o mais o élection kɛra cogo di olu de y'u fara ɲɔgɔn kan ka indépendance proclamer o u ye indépendance proclamer u y'u sigi fanga la o et quelque part là est-ce que maliden bɛ ɲininkara k'a fɔ aw sɔnna nin ka sigi président la o kɔfɛ Musa Tarawele nana a ma élection kɛ o coup d'état ma kɛ wa o coup d'état sen fɛ a ma constitution dɔ wajibiya ka UDPM kɛ parti état ye wa an bɛɛ ma sɔn o ma wa joni ko ko Musa Tarawele ma élu kan t'a ka constitution fɛ Musa Tarawele binnen en 91 conférence nationale kɛra o ATT ma maliyɛnw constitution dɔ d'an ma wa o constitution joni y'a fɔ ko an t'a fɛ ko ATT ma élu o constitution de t'an bolo hali bi ninnu fana nana k'olu ma élu olu ni constitution yɛlɛmani man kan o tuma an bɛ mun de nɔfɛ mais o bana ta depuis Alpha sigira ko fo kana bila bi la politique mɔgɔ bɛɛ dalakan ye wa constitution in y'a se kɛ sa a kan ka falen a kan ka falen mais politique mɔgɔ si ma se politique élection présidentielle kɛra ka fɛn fɛn élu mɔgɔ si ma se ka constitution in yɛlɛma sabula mun na politique ko ye ɲɔgɔn senkɔrɔma cɛ ye u fɛ i poussé ka bɔ yen n ka n sigi n ka dɔɔnin dun parce que e kɔnɔ fara a ko kun kɛra o de ye or Asimi bɛna min kɛ Mali ye an y'a misali ye déjà o a ma se kɔnɔdimi tɛ o ɲɛdimi de don bɛɛ ɲɛ b'a la bɛɛ ɲɛ b'a la k'a fɔ ko min bɛ ka kɛ n bɛna fɛn damadɔnin de fɔ aw ɲɛna peut-être aw t'o kalama o de la u b'a fɔ Asimi n'est pas légitime fɔlɔ depuis démocratie ko in daminɛna est-ce que aw de la ka école ye k'a fɔ k'a daminɛna 1er octobre kana bila juin na aw bɛ école yɛrɛ a bɛ daminɛ waati min na a bɛ bila waati min na aw tun b'a dɔn wa mais o kɛra mɔgɔ ma mankan ko la dɛ sɔsɔli t'o la filanan fana an bɛ hali bi légitimité ko kuma in na dɛ an bɛ ka baara fɛn fɛn kɛ Mali armée bɛ ka équiper ni fɛn fɛn kɛ an ma taa gɛrɛbu balani ta ka taa jɔ mɔgɔ si da la lilayi warasure a da ma an ka na dumuni kɛ mais pourtant
mena fɛn kelen dɔrɔn fɔ aw ɲɛna marifa kisɛ dɔw bɛ marifa kisɛ la dɔgɔma a fɛngɛ kɛmɛ naani a bali kelen bali joli bɛ kɛ sɔrɔsikɛ bolo ka taa donc c'est pour vous dire an k'a lajɛ an ka avancer armée kun t'an bolo dɔgɔtɔrɔsow bi alhamdulilayi a bɛɛ b'o kalama dialyse kɛyɔrɔ joli tun bɛ Mali la mais bibi na pratiquement chef de région bɛɛ hôpital régionaux bɛɛ la a bɛ yen dialyse bɛ yen a t'o kalama donc n bɛ fɛ seulement Assimi ko tɛ dɛ waleya min bi kɛ an ka tugu o kɔ an k'o lajɛ n'o y'a sɔrɔ ko min don ko jɛlen don bibi na u b'a fɔ ka kule jamana jalen mais minnu bɛ baara la est-ce que dɔ bɔr'u ka sara la est-ce que sara tɛ di n'i y'a mɛn jamana jalen suyɛnita de tun ka ca sɔrɔ lakika ye mais suyɛnita yɔrɔ datugulen bibi na an b'a fɔ jamana jalen a na ja dɛ parce que ni suyɛni yɔrɔ tɛ sɔrɔ i ka dunta ka bon i ka sɔrɔ ye e dun ka sɔrɔ kun o sɔrɔ in kun gulonnen bɛ suyɛni na suyɛni tɛ yen bi i b'i bɛrɛ bɛn i ka dunta ma dɛ donc n bɛ fɛ a ka min faamu n tɛna don a bɛɛ la mais seulement a k'a bila aw kunna laïcité ko tɛ tiɲɛ ye a k'a bila aw kunna constitution yi avancé caman b'a kɔnɔ mais avancé ba ye mun ye Mali yɛrɛma hɔrɔnya segintɔ don a ma an ka voter massivement pour que an ka jira diɲɛ mɔgɔ la parce que a min filɛ nin ye kɛlɛ de bɛ ka bɔla diɲɛ fan bɛɛ fɛ hali États-Unis France Union européenne u bɛɛ de bɛ ka kɛlɛ wuli ka jɔ parce que Mali ye misali de ye dɛ Mali ye pionnier de ye n'anw ta réussira farafin jamana bɛɛ sigilen bɛ k'an lajɛ dɛ n'an échouera o kɔrɔ ye farafin jamana an bɛ segin jɔnya la san 100 nin kɔfɛ donc a bɛ hakɛ to kuma ye ba a fɔbaga dun n bɛ se ka kɛ n donna mɔgɔw gasi la o kɔnɔ n'a fɔ ko avocat in ka kuma ka ca mais o ye wajibi ye anw fana bɛ kuma in feere de parce que an dahirimɛ b'a la n'anw ye kuma sɔrɔ an t'a dɔn n'o y'a sɔrɔ an ka sara bɛna bɔ an ka kuma hakɛ fɔta la donc a bɛ hakɛ to n bɛ bɔ kuma na yan nɔ k'a lase n ka ɲɛmɔgɔw fana ma. An ka micro di an ka président ma n'o ye mouvement Mali Espoir commune 1 n b'a ye Boubacar Ba dugutigiw ɲinɛma ka aw fana kɔ an ka sariya sunba bolodalen kɔ abada dugutigiw ni laadalatigiw u bɛɛ ka bonya segilen d'u ma wa fana sariya kɛrɛnkɛrɛnnen bɛna bɔ ten walasa ni mankanw bɛ ni bɛnbaliyaw ni fɛnw bɛ sigidaw la dugutigiw de fɔlɔ bɛ consulter donc u ye fanga de d'aw ma Assimi kɛmɛ k'a ka sariya bolodalen kalifa aw dugutigiw la donc Sikɔrɔ Surakabugu dugutigi an nana an ka bi sariya sunba in ka kalifa don i la ka danaya juru ɲini i ni ka tɔnden bɛɛ lajɛlen fɛ walasa juin kalo tile 18 nata Surakabugu Sikɔrɔ ka kɛ 100% ye wa n'Ala sɔnna ma a ka jaabi dilenw mouvement Mali Espoir mun kɛ ka kɛ tɔn ye ka Assimi dɛmɛ k'i sen da Assimi sen da nɔ la a bɛ k'aw ka jiko ni sirako min fɔ n'Ala sɔnna ma inshallah fɛɛrɛ bɛ sɔrɔ a ko la. On bɛ bɔ kɔrɔfɔ la hali bi k'aw barikada an nana an ka wele lamɛn a bɛnn'an ma an bɛ barika d'aw ye k'an bɛn waati duman dɔ kɛnɛ kan. Hadamaden n'i ma k'i yɛrɛ ye i bɛ sa jɔnya juru la. Laïcité kuma min bɛ k'a fɔ ko diinɛmɔgɔ ne diinɛmɔgɔ tɛ selibagaw de don n'o tɛ diinɛmɔgɔ si tɛ sɔn k'i da don nin na ne ma mɔgɔ wɛrɛ fɔ dɛ ni ne y'a mɛn i da ko laïcité kuma k'a ma ɲi ko Guinea don ne ti tugu ko fo ka taa dugukolo meleke ne bɛ Ala de kɔ ne bɛ kira de kɔ donc maliyɛnw a ye k'a yɛrɛ ye n'an ma k'an yɛrɛ an bɛ sa jɔnya la dɛ. Ma si ka manamanakan kana don a kunkolo la tout tile bɔlen bolo ti tile kunbɛn dɛ
donc a ye k'a yɛrɛ n tun bɛ fɛ k'o de da kɔrɔfɔ in kan. denmisɛnnin fara mɔgɔkɔrɔba kan n ka foli bɛ aw bɛɛ ye n ka foli bɛ kɛrɛnkɛrɛnya la dugutigi n ka foli bɛ aw ye. a ye mankan da. alimami ka mɔgɔ min bɛ kɛnɛ kan n ka foli bɛ a ye mɔgɔkɔrɔbaw n ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen kɛrɛnkɛrɛnya la musow bɛ aw fo kosɛbɛ kosɛbɛ nisɔndiyalen don kosɛbɛ kɛnɛ in kan musow ka ca ni cɛw ye. n ye biro fana ye biro min sigila musow ka mun tun bɛ kɛnɛ kan yan o ka ca ni a cɛ min bɛ kɛnɛ kan yan o fana o diyara o ye taamasiyɛn ɲɛnama ye kosɛbɛ o b'a yira k'a fɔ musow bɔra mouvement Mali Espoir a cɛ fara muso kan denmisɛnnin fara mɔgɔkɔrɔba kan u ka foli bɛ aw ye a ka bila aw kun na bi wula in na aw fana farala an kan aw bɛɛ kɛra mouvement Mali Espoir tɔnden ye. an ka jɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka président ɲuman ye n'o ye Asimi Goyita ye an ka dɛmɛ a y'a fɔ cogo min a tɛ se ka jigin ka bɔ sanfɛ ka se quartier ni carrew bɛɛ kɔnɔ mais anw de bɛ se ka bila ɲɛ ka don quartiew ni carrew caman kɔnɔ ka na a ka ci lase ŋaniya b'a kɔnɔ k'a lase jamana in ma an bɛna a lase aw ma n'aw fana ye mun fɔ an fana b'an jija k'a lase sanfɛ biro sigilen kɔfɛ sariya sunba an y'an da don a la kosɛbɛ kalo kura tile 18 juin o ye sariya sunba yɛlɛmalen o y'a kalata ye o kuma de bɔlen don kosɛbɛ an bɛna dɔ tun bɛ an na fan tun ka se aw ma k'a kɔnɔna fɛn dɔw fɛsɛfɛsɛ aw ye kosɛbɛ ni n kɔrɔ Njayi a ye caman fɔ a la ani mɛtiri Tarawele o diyara n ye kosɛbɛ n hakili la aw fana mana bɔ yan a ye mun tɔmɔ kɔnɔna na aw bɛ se ka t'o fɔ sigidala mɔgɔw n'aw ka dukɔnɔmɔgɔw ye k'a f'u fana ye aw ye caman faamuya wula in na sariya sunba in yɛlɛmali la a fɔra cogo min na fɛn ɲuman de don jamana in ma a b'a f'u ye u fana k'u labɛn n'u ka pièces ye an ka ɲɛmɔgɔw ye a fɔ pièces bɛɛ bɛ se ka taa kala ta o ye k'a nɔgɔya an ma an kana wuli k'a fɔ biométrique e ma taa i ka biométrique kɛ o bɔra la sisan pièces bɛɛ b'a ta o bɛɛ y'a ye ka a yira an na a ŋaniya b'u la maliyɛn bɛɛ ka se ka bɔ kɛmɛ sigi la kɛmɛ ka bɔ ka taa kala ta. a tɛgɛrɛ fila n'o diyara ye. o de ye laɲini ye biro min fana sigilen filɛ nin ye sisan an ɲini aw fɛ aw k'a kɛ baarakɛ biro ye. n'Ala sɔnna aw ka togo ka ɲɔgɔn ye ka hakilinaw falen mouvement Mali Espoir yɛrɛ dɔrɔn tɛ aw ka sigida yɛrɛ ka sigida bɛ taa ɲɛ cogo min degun jumɛn bɛ sigida kɔnɔ anw yɛrɛ bɛ se ka mun de kɛ sigida kɔnɔ an ka hakilina ani an bɛ se ka fɛn mun fara ɲɔgɔn kan yanni mɔgɔ wɛrɛ ka bɔ yɔrɔ wɛrɛ ka na kɛ aw ka togo ka o yɛrɛ ka ɲɔgɔn ye aw ka se n'o hakilina ɲumanw fana ma o ka d'an ye kosɛbɛ ne ko kuma kɔnɔna na n ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen. jama bɔra jama min sewalen don jama nisɔnduma jama saluma a ye tɛgɛrɛ fɔ aw yɛrɛ ye. ka tɛgɛrɛ fɔ. n tɔgɔ Bayi Bubakari Ba n ye mouvement Mali Espoir tɔnden ye n ye sigida fɔlɔ ɲɛmɔgɔ ye bi wulada in na an filɛ nin ye Sikɔrɔ ni Surakabugu la an nana depuis Lagazara wagati biro sigi de tun bɛ yan biro sigi in kɔfɛ an nana kuma sariya sunba ka don kɔnɔna na yɛlɛma minnu kɛra kɔnɔna na ani fɛn minnu b'a kɔnɔna na ni mɔgɔw m'o faamu kosɛbɛ ni mɔgɔw bɛ ka tromper n'a ye an nana o kuma fana da u tulo kan a n'u ka ɲɔgɔn dɔn ani degun min bɛ sigida la kuma d'u ma u y'u da don degun fana na ne kɔni vraiment n wasalen don ni nɔfɛmɔgɔw bɛ tiɲɛ yɛrɛ la an ye wasa sɔrɔ an nisɔndiyalen don kosɛbɛ kosɛbɛ u ye biro min sigi an ye biro in ye tiɲɛ na biro in diyala an ye kosɛbɛ a mɔgɔ bɛɛ tun bɛ yan musolakaw tun bɛ yan kosɛbɛ musolakaw tun ka ca ni cɛlakaw ye o ye taamasere ɲɛnama ye n yɛrɛ ka kuma kɔnɔna na n ye mun ɲini tɔndenw fɛ kuma mun lasela sisan sariya sunba kɔnɔna na bamanankan na u k'a faamuya n hakili la bɛɛ i ka tɔmɔta tɔmɔ a la mun ye tɔmɔta min tɔmɔ a la n'i fana sera i ka du kɔnɔ i ka sigida la i ka baarayɔrɔ la i fana bɛ se k'i da don a la k'a ɲɛfɔ mɔgɔw ye mɔgɔ seraw ma minnu bɛ sariya sunba kɔnɔna dɔn kosɛbɛ u ye caman ɲɛfɔ anw ye an ye faamuyali caman k'a la u k'a ɲini u fɛ k'u la bɔ u fana ka se ka bɔ kalo kura tile 18 o ye kalata ye
u ka taa kala ta an ka se ka kala ta an ka bɔli dɔrɔn tɛ an ka se ka bɔ kɛmɛ sigi la an ka se ka 100 sɔrɔ o de y'an ka laɲini yɛrɛ yɛrɛ ye. Ne tɔgɔ Jamusa Tarawele Sigɔrɔni conseiller don n bɛ an ka dugutigi tɔgɔ la komi a ma yan sɔrɔ bi donc a ye ne bila ka na sigi min kɛra wula na sigi a diyara ne a bɛnna ne ma bari jamana ka ɲɛta bi yɔrɔ yɔrɔ an b'o la n'a fɔra ko jamana ka taa ɲɛfɛ jamanadenw de bɛ jamana taa ɲɛfɛ kalata min filɛ nin ye anw dugutigilakaw ka laɲini dugudenw ka bɔ ka taa kalata an ka jamana bɔ bolo la n'an ma jamana bɔ bolo la ni jamana in tora jɔn na an bɛɛ bɛ sa jɔn la vraiment o ye dugutigiw ka laɲini de ye wa an b'a k'an seko la fo ka taa min kɛ an bɛ dugudenw nabɔ ka taa kalata manamanakan min bɛ ka fɔ anw ka sira t'olu la o hadamaden a fɔra k'i ka balo i halala de la kalabaja tɛ mɔgɔ balo mais bi hadamaden tɛ fɛ ka balo halala la fo fu ka ɲɔgɔn ta dun ka sɔrɔ ka manamanakan fɔ a kana taa yan fɛ a kana taa an bɛ taa kalata bi an bɛ taa kalata sini a jara cɛ an bɛ taa a ma ja cɛ an bɛ taa ne sɛbɛ mɔgɔ o mɔgɔ n ka duden n ka quartier kɔnɔ mɔgɔ n b'a bɛɛ labɔ le 18 bɛɛ ka taa kalata danfaraba de b'a ni ɲɔgɔn cɛ bari jamana in sariya sunba taara an yɛrɛ de ka jamanadenw fɛ yan sariya sun kɔrɔ min b'an bolo Faransi ka baarakɛminɛnw de b'an bolo anw bɛ se ka ɲɛta sɔrɔ cogo jumɛn donc an b'an yɛrɛ de ta ka baara kɛ n'o ye kulukan fuga fɛngɛw de b'a kɔnɔ donc o tɛ sariya jugu ye o mun tɛ jamana fɛ olu de bɛ k'o imposer ko sariya kana yɛlɛmɛ adamaden mana kɛ cogo hali ka du kɔnɔ dudenjugu bɛ yen min tɛ du ka ɲani fɛ donc anw t'olu lamɛn anw ka mɔgɔw ye mun ta ka don a la an b'o de ta o ye kulukan fuga de ye depuis jamana in lawale donc o de lawaleyala sa an b'o baara de kɛ. Ne tɔgɔ Abudu Konate ne ye mouvement Mali Espoir président secrétaire général ye Sikɔrɔ Sɔrɔkabugu la vraiment ne nisɔndiyara kojugu nisɔndiyara yɛrɛ yɛrɛ a tɛ se ka fɔ ka s'a dan na parce que ne yɛrɛ tun ma sigi ni nin bɛɛ jama ye en même temps o fana ye a ko kɛra bonya ni karama kɔnɔ kosɛbɛ vraiment nisɔndiyara kojugu bon ko nata kɔni ye min ye sisan dɔrɔn o kɔni ye baara de donc ka se ka bureau caman sigi quartier yɛrɛ kɔnɔna na ka taa o kɔni y'an ka hakilinaw yɛrɛ de ye sisan n kɛrɛfɛ o ma se fɔli la bilen vraiment an bɛ bɔ yɛrɛ yɛrɛ de ka bɔ massivement an se bɛ mɔgɔ mɔgɔ la fana ka bɔ n'olu ye hali n'an ko k'an bɛ taa ni ɲama yan fɛ ka taa voter de kɛ c'est obligatoire et c'est devoir aussi on est prêt à le faire